na December kalo tile 30 san 2024 amunu b'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kaw bɛɛ foli n'u ka dɔ ka wagati cogoya kan a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ni wagati kofɔlen na ale bɛ senabɔli la Niger jamana o kɔnɔna la tuma min na a sera Niger kaw olu fɛ yen nɔ ani an ka jamanaden minnu sigili yɔrɔ bɛnnen don Niger ma u sigila ka masala kɛ ka baro kɛ wa o kɔfɛ ka sanga ni bidonya ye tɛnɛ décembre kalo tile 30 an ka jamana ministre ɲɛma fo ka taa se Niger jamana ministre ɲɛma ani Burkina Faso jamana ministre ɲɛma u ni Niger jamana ɲɛma général Abdrahamane Tiani u bɛna sigi ka masalaw kɛ min kɔni bɛ taa hakilina yiraw ani baara kura bolodaw olu la. Ni dugutaga in na Abdoulaye Maiga a yɛrɛ kɔni kelen tɛ a bilasirala an ka jamana ministre ɲɛsinnen don seko ni dɔnko binna kuma ni o ye ministre de la culture de l'hôtellerie et du tourisme Maman Dafe o kɔfɛ ministre min ɲɛsinnen don muso du ani denbaya ma ni o ye madame Jara Jɛnɛba Sanogo fo ka taa se fɛn min ye ministre so min ɲɛsinnen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ o kɔni secrétaire général o yɛrɛ kɔni ma an b'a fɔ ala ka segin an ka ministre ɲɛma ni a ka cidenkulu ɲuman ye. Journée mondiale du bégaiement ni o ye don min talen don diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko ɲɛsin mɔgɔ sigisigibagatɔ olu ma o ta ko 27 la ka sanga ni o okumu kɔnɔna ye an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a ye a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ sigisigibagatɔ ma 50 bɔɲanko kɔni ma walasa ka se ka u dɛmɛ u ka se ka kumaw kɔni lasɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na min kɔni bɛ se ka kɛ ni kɛnɛya tigilama ani spécialiste kɔni tali ka se ka u dɛmɛ o okumu yɛrɛ o kɔnɔna la cogoya min na. Kolongo tun ye kari décembre kalo tile 29 san 2024 farikolo ɲɛnajɛ binna ko ka jɛkulu bɛ ni a bɛ f'o ma ko Tan Club Sport International ka sanga ni kunungo ye u ye u ka open bar kɔni ta ko filanan kɛ a bɛ fɔ min ma ko open médecin a 12e édition min kɛla Yirimajɔkaw olu kɔni fɛ yen nɔ kɛnɛ min kan Tan Club Sport maitriba caman kun bɛ dojo caman kun bɛ ka bɔ région caman na wa kɔfɛ fédération malienne de karaté o arbitribaw kun bɛ ani a maitribaw caman o hukumu kɔnɔna la an ka Tan Club président lamɛn ani fɛn min ye open médecin yɛrɛ kɔni initiateur ni o ye maître Boubacar Tangara ye. I ka kuma kɔnɔna na certes initiative bɔra ne na ka ni compétition belebeleba in n'a bɛ fɔ ma open médecin pour que an bɛ se ka kɛ pour remercier notre grand président qui est maître Ousmane Sangaré dit médecin. Mais je ne suis pas seul dans cette initiative ou soit dans cette organisation. J'ai été accompagné par beaucoup de grands maîtres, à savoir les grands maîtres de Kati, les grands maîtres de Sikasso, les grands maîtres de Kouloukoro, les grands maîtres de Boukouni, les grands maîtres de Kouchala, les grands maîtres de Ségou, et Kangaba, Fanchama. Donc, nous devons pour qu'il y ait une coupe, pour que nous soyons présents, et voilà, nous avons karaté konana pour que à Sabali, à Nyanama Nyana, an ka se ka bonya masegi kai voilà. An bɛ taa kɔkan kibaru la k'an ka kunnafoniyaw kuncɛ an bɛ taa Ameriki kaw olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni kunun kari décembre kalo tile 29 Ameriki jamana président kɔrɔ ni o ye Jimmy Carter ye a kunnafoniya kɔni carina k'a fɔ ko dabama ka wele sera ale ma ka sanga ni kunun ye k'a si to 100 bɔɲanko o kɔnɔna a ka fatulu kɔni kɛla a yɛrɛ kɔni jabalala a ka so yɔrɔ min na a ka denbaya kun bɛ o ni a masurunya mɔgɔw. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni kunnafoniya dama de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman aw kan bɛ sini tarata ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ ala ka dɔgɔkun tɛmɛ ko ɲuman di an ma.